Colonel Mamadi Doumbia ni ale Laginɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye kabi Alpha Condé ka fanga dafirila san 2021 ye laseli kɛ. Guinéennes, Guinéens, chers compatriotes, ko jamana ka furuba kalafili dɔ bɛna kɛ san laban laseli senfɛ mun kɛra karidon ko yanni san laban cɛ a ma wagati kɛrɛnkɛrɛnlen fɔ ni furuba kalafili bɛna kɛ wagati min na. Ensemble et qui nous rassemble, une constitution approuvée par le peuple qui n'est pas du copier-coller. A y'a yira k'a fɔ ko sankura kɔnɔna la ko jamana sigikan kura ni o ye constitution ye ko mun ni jamanadenw bɔlen don ani mun bɛ jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ko o bɛna bila jamanadenw ka kalafili hukumu kɔnɔna la. Ni laseli kɛra Laginɛ jamana ɲɛmɔgɔ Dunbiya fɛ a ye layidu ta ko jamana sigikan jamanadenw sɔnnen don mun ma mun tɛ sɛbɛnfura ladege ye ko nka sigikan don mun bɛ u ka kokɔrɔw ta bala yaasa ka se k'u ka siniɲɛsigi k'o ɲɛnabɔ. Dunbiya a ye laseli fɛnɛ kɛ ko mɔgɔ minnu ni olu tun sugandilen don jamana fɛ ko mɔgɔ kura wɛrɛw bɛna suganti yaasa ka se ka bila jamana ka nagakɔrɔ baarayɔrɔw la ni olu tun sigilen don kabi san 2018 ni u ka fanga saratiw olu banna ni san kalo fɔlɔ o kɔnɔna la. Nagakɔrɔ cakɛda fɛn fɛn bɛ yen ni a ɲɛmɔgɔw ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ mun ka fanga binna Alpha Condé walima a ka fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Seydou Dalen Diallo ni u ni saradasiw tɛ kan kelen fɔ. Dunbiya a ye laseli fɛnɛ kɛ ko ni waleya nunu o b'a yira k'a fɔ olu ka cɛsiri ani u ka wulikajɔ ni o ye k'a fɔ ko u bɛ se ka segi cogoya min na sariya o hukumu kɔnɔna la yaasa kalafili labilalenw bɛɛjɛ fanga ani minnu jɛlen don olu ka se ka kɛ jamana kɔnɔ ani ka se ka camancɛ fanga hakɛ mun fɔra o ka se ka labato fanga ka segi faso jama ma. A kɛlen ka fanga ta Dunbiya a koronnen duniya olu ka kumaw fɛ a ye layidu ta ko a bɛna fanga segi faso jama ma yanni janvier san 2026 cɛ. Point du chronogramme de la transition.